Bimali flebo Mali kono hani Mali ko kanga fulibe awye biye kardo e novembre kalo kleta ani saba samba fla ani mugani fla ni bimali ka kabaro wati e kado awdenga na balmake Bakari Kulubali yeleke mama sadera awya bismillah bimali ka kabaro keneka Amada nani kolokani maraye walasa kolokani lakana ko bise ka basigi chugomina ani ka jatege bo kolokani cercle maula awa mime talike kolokani mer madi fofana ka faruka almamika ori tamake ni kana ministre sola ministre minyasa lakana ko ani hadama do koloshirima no ministère de la sécurité et de la protection civile awa ministre soko folena mami yu bisimla oye Umaru Sogoba ale de yu bisimla aywa ministre retola no général de brigade Daoud Al-Mohamedine ikado kolokani mer ani almami aywa ikado madi fofana kafara Musa Marikoka omiye almami unna kunde dore oye walasa uni aywa ne ministre so ko fole o kasega hakilina fale ke kolokani yere a lakana koka ayirala kafo aywa ikado niya taka jatimne mime talike minyesero lakana koma ani hadama do nkoloshile ikado kafo oye ajira kafo ame domene ko bi kolokani lakana ko rebe chukomina kadaka ikado walasa fere jonyo rebe se ka soro kolokani mara alakana koula kadaka kunya jajimna ke wati temenu la mime talike bingalu walula urutaraka kolokani cercle sigare ne kolokani cercle taka laje kabi wati domodobo mime talike jate wale tigala maula ikado kafo ye aywa bingalu keneno o bingali nunu okera sobiye ma chama koni jate galino kolokani mara konna kojugu wala ube mi nofe oye kase ka dofara lakana bawkan ka dofara uka mlan fono hakeka e otemane kofe mi me talike kolokani mer madi fofana ka fara uka almamika ube mi nofe kosebere oye kase ka commissariat de police do ko daile kolokani imarala mami yu bisimla ministre to wala no yaka secrétaire général ye ikado ale jabita ka nyesuma ayu fo kan hakilnala kadanka ko ni ma ira ka fo kolokani mer anuka almami ku jame uka cercle la kosebe ni kolokani cercle ta ka je communitant obe akonnana wotemene ko fa flaraka ayirewla ka fo uruflen uruka ministry so o sigmunte dore o hadama dewo anu bolomlan oru koloshile wotemene ko fa aye ajirewla ka fo ni ala sonama mime talike commissariat de police la ko bina jo kolokani ko hali atemme wotemene ko fe aye anyinu fe ikado ka fo kuka jekulu sigi jekulu mi ni kolokani sigida dewo ani lakana tigla mamunbe ukaseka usigi ko hakli e fale nyona Umar Sogoba o mi ministre soko fole aka secrétaire général aya nyini kolokani mer ani uka almami fe ku ye layini munun ken ye ku ke sebenye ni ko chi aywa ministre soko fole ma wotemene ko fe wala sa ni ko ka sereya mami me ministre ra ka segalu krefe ni ko sereya la oye uka conseil technique commissaire divisionnaire Jean-Marie Drabo aywa aletme ka chef de cabinet re jorofa wotemene ko fe conseil technique wala be no lieutenant colonel sapeur pompier Sirigi Togo ikado ni ka faruka chargé de mission kan commissaire divisionnaire Awa Kulubali ame do de kessa kolokani mara alaka basigi sabati kolokani mara konnana namora ye halibi amito anga jamana konnana ya amaladuna ka fo ni doyen ta ka laje uru joro kabo kosebe Mali wakande falila nafulola wala ruka bara chamameke aywa Mali ani jamana werete danchawla wala ni olu laje ka keni jere tablo kurami mi metalike aywa gelawbe jamana ni nyanje wala sa doyen erebse ka kologolya okoula ame domine ko bi Mali doyen kakao ube kalando konina o kalan ka do ka fo akunte doreye use ka kolojo chugumina ka marfaw chichugo ka do faro ka donika Claire Nasratigela ikado uganyema noye directeur général inspecteur Amadou Konate aye ni kalain ko ni ndamle wala sa aka chede umiseka jo chogomina kadaka ko ni jajimlake munu meka kalan nunku oye ma jolenye awa donia be mamunu na okon meka awa doyan kala ni wale ko folena okuni ataka laje keleke chugula ikado ka fo aywa anga jamana ni jamana che o dancheula donc ka baram bikene no ko binia laje mime talike aywa gelawla obe ma chamani nyonche nyangu jate wale tiklamo ka klinina ola ni jajimlake ikado ka fo ni ngoni hakilina ngoni te dore oye wala sa anga doyna kaw ikado bagaba meta ka nyesi umo danjeula ikado ufonomse ka ujoro fi chugumina ni hakilina mora ka directeur général la noye Konate ani aka jekulu ikado koni kunte dore mamunu mina fo do ko ni nun tra retraite la munu mina o seda no sena nola ufonomse ka jajimlake ko la chugumina kadanga kuni jajimlake ni fero ni debala o matige wala sa do bise ku ka aywa bara o ke hakili sigile ko
ko kɔni ma nɔgɔya o la maa minnu bɛ siraw taama jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka janto kɛ olu fɔnɔna an bɛ dugawu kɛ sa an ka dɔnnakaw ala k'a ɲa k'a d'u ma. Amalaguna k'a fɔ Mali premier ministre par intérim n'o ye colonel Ablaye Maïga ye ale ye baara dɔ nun don bi cardo novembre kalo tile 13 2022 a kɛra lycée technique la baara min do sa o ye école karamɔgɔ minnu kɔni ni u bɛ collectivité o maître nɔfɛ n'o ye fonction publique de collectivité olu ka ɲɔgɔn na o baaraw nun donna colonel Ablaye Maïga fɛ bi lycée technique kɔnɔna na o la ni ye jateminɛ kɛ maa minnu kan bɛ k'u kanbɔ ni concours nɔfɛ n'u b'a fɛ ka kɛ a sɔrɔba ye o ye maa 21,500 ani wɔɔrɔ olu tilalen do centre d'examen 21 cɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye jateminɛ kɛ u mago bɛ maa hakɛ min na o ye maa 500 de ye o maa 500 lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ duguma kalanso la n'o ye fondamental ye o ye 400 ye 34 o ye enseignement technique ye ni professionnel maa 13 o ye enseignement normal ye maa 50 école karamɔgɔ 53 olu ye camancɛ kalanso maaw ye i k'a dɔn ko n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ premier ministre par intérim a ye a jira u la k'a fɔ k'u ka da u yɛrɛ la dɔnna min bɛ u la k'u ka o baara kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ k'u kɔlɔsi n'o ye surveillant ye u b'u bila sira ni min kɛ k'u kana bɔ o kɔ kan colonel Ablaye Maïga a ye hakili jigin ka ɲɛsin u ma u ko k'a fɔ aw bɛ ka concours kɛ kalanso min na n'o ye lycée technique ye ko nin yɔrɔ kofɔlen in na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ko a kuma fɔra nin kɔnɔ yan septembre kalo tile 22 san 1960 la an bɛ dugawu kɛ minnu garisɛgɛ b'a la ala ka olu gagner. Amaladɔnya k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa maa minnu bɛ sanu bɔ dogodogoni nogo la olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o la i k'a dɔn o baara ninnu na min bɛ tali kɛ an ka minisiriso la min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafanw yeleko ani jiko ma i k'a dɔn k'u tɛ ka sɛgɛn u tɛ ka ɲinɛ o la jumadon novembre kalo tile 4 san 2022 Kɛɲɛba mara kɔnɔna na cakɛda min ni a bɛ wele ko haut fonctionnaire de défense du MMA o ɲɛma colonel major Nicolas Cissé ka kɛɲɛ ni maa wɛrɛw ka dɛmɛ ye n'o ye direction nationale de la géologie et des mines DNGM i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni wuli ka jɔw kɔni kɛ walasa maa minnu bɛ sanu bɔ dogodogoni nogo la ka se ka tɛgɛ da o dɔw kan u ye maa 2 minɛ maa kofɔlen ninnu bɛɛ ye dunanw ye jamana wɛrɛ maaw don o tɛmɛnen kɔfɛ ka baaraminɛn dɔw bɛ yen n'o ye pɛlu 2 ka taa se bulldozer 1 ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla u bolo tile 3 o kɔfɛ novembre kalo tile 7 2022 i k'a dɔn u ye sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ Kɛɲɛba da fɛ ye u kɔni y'o datugu n'o ye kajolen da ye i k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ la u ye sanubɔla maa 7 fana minnu bɛ ka sanu bɔ dogodogoni nogo la u ye tɛgɛ da olu kan olu bɛɛ lajɛlen ye jamana wɛrɛ maaw ye muso kelen bɛ o la o n'u ka minɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna o minɛn ninnu na min bɛ tali kɛ pelle 8 katakatani 4 pick-up double cabine 1 ka taa se motopompe 4 ani groupe électrogène 2 o tun bɛ u bolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna walasa hali bi sara bɛ se ka bato cogo min na ni maa minɛlen kofɔlen k'uru n'a bila kiribulon ka bolo kan k'an bɛ don min ko bi n'i ye jateminɛ kɛ maa hakɛ min minɛna sanu bɔli la dogodogoni nogo la anw ka jamana kɔnɔna na a bɛ maa 100 yɛrɛ bɔɲɔgɔnko bɔ an'u ka minɛnw o la minisiri min bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don dugujɔrɔko ani yeleko ni jiko ma i k'a dɔn k'u b'a da sanubɔlaw bɛɛ lajɛlen tulo kan walasa k'u kisi n'a ɲɔgɔnnaw ma k'u ka t'u ka sanubɔminɛnw k'u ka t'u kofɔ u bɛ t'u kofɔ yɔrɔ min na o ye direction nationale de la géologie et des mines k'u ka t'u kofɔ ye u ka se ka olu recenser n'o o bɛ u kisi n'o tɛ ko ni maa o maa kɔni ma t'i ta kofɔ n'u kɔni y'i sɔrɔ sanubɔyɔrɔ la u n'i minɛ ka tila k'i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'u bila kiribulon ka bolo kan ko faamuyaliko ɲuman sanubɔlaw k'o sɔrɔ kibaruya in na. Halisa aw bɛ bi Mali ka kibaruyaw u kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture ni bɛɛ lajɛlen tun b'a wele ko ATT ale ka fatuli san 2 sɔrɔli la minisiri ma an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don kalanko ma o kɔni ye arabadon novembre kalo tile 9 2022 a ye lajɛ dɔ ɲɛmaaya kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye fondation Amadu Tumani Ture pour l'avance u ye kalankɛminɛnw di Sɛbɛnninkɔrɔ groupe scolaire la min bɛ commune 4 na Bamakɔ district kɔnɔna na a kɛra madame Ture Lɔbɔ Tarawele n'o ye Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture ale furumuso ye ale min ye a kɛra o ɲɛna ka taa se an ka laadala ɲɛmaw ani jamana ka kadiriba dɔw tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture ale terilaka dɔw tun bɛ a kɛnɛ kan u ye fɛn minnu di ye o ye kit scolaire 1500 ye min bɛ tali kɛ kalankɛminɛnw na finiw olu b'o la u y'a jira k'a fɔ u ye kilasi tiɲɛlen dɔw labɛn fo ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma
o tɛmɛnen kɔfɛ u ye ja dɔw kɔni bɔ ja ninnu kɛra sababu ye i k'a dɔn maa minnu tɛ fondation in dɔn ka a ko ɲɛfɔ u ye kosɛbɛ u nakun ye min ye u bɛ baara minnu kɛ o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra ja nin kɔnɔna na awa fondation in a kɔni min sɔn hali bi hadamadenya maaw kɔni dɛmɛni la walasa basigi ani lafiya bɛ se ka na cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna maa minnu bɛ a kɛnɛ kan olu ye hakilina minnu fɔ olu y'a jira k'a fɔ Amadu Tumani Ture ala ma hinɛn'a la tiɲɛ yɛrɛ la ko a y'i cɛsiri kosɛbɛ ka ɲɛsin a ma Mali denmisɛnninw ma nafolo min donna nin kiti ninnu nafɛ a bɛ t'i jɔ $40 bɔɲɔnko la CFA wari la k'o donna a da fɛ u y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma don nataw la kiti 700 bɔɲɔnko k'o na tila a wa kalanso 3 ni ɲɔgɔn cɛ walasa kalandenw ani kalanden masaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na ala ma nɛnɛ général Amadu Tumani Ture la i k'a dɔn ko a kɔni ye tiɲɛba kɔni to a kɔ Mali kɔnɔ yan h'a ka ja farafinna ekuru bɛɛ lajɛlen ministre Sidibe Dede Usman ale ye nin hakilina min kɔni dara ale ye foli k'a la ka tila ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin ala ma nɛnɛ Amadu Tumani Ture ale ye fure ma a filɛ ka nin baara min kɛ nin ye ka ɲɛsin kalansow ma kɛrɛnkɛrɛnna groupe scolaire Sebenikɔrɔ i k'a dɔn ko nin na kɛ sababu ye ka ŋɔni bɔ denmasaw ani kalandenw yɛrɛ sen la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ an ka kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa awa diɲɛ kibaruya wɛrɛw kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔni dayɛlɛlen don ka ɲɛsin Burkina wolomasiri tabaw ma n'o y'u ka sɔrdasiw ye ka d'a kan ko u jalakilen don k'a jira k'a fɔ k'u ye sibiri dɔw bunɛ u ne la Wagadugu o min ye Burkina Faso faaba ye a ye nin kibaruya in di kunun sibiri ka jira k'a fɔ ko yeli bɛna da o bi min kɔni fili la ni a kɛra sababu ye maa tan bɔɲɔnko olu bunena u ne la Djibo yɛrɛ mara kɔnɔna na nin wale in kɛra arabadon novembre kalo tile 9 san 2022 ka ɲɛsin 14e régiment interarmes de Djibo ma o min bɛ Burkina Faso o kɛɲɛkayanfan fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ni o bɛ a bira dugu min kan o ye Olde Yate Mena ani awa Dabere Pogowel la olu filɛ nin ye u ni kan cɛ bɛ taa kilomètre tan bɔɲɔnko la n'o ye sɔrdasiw ka kan ye i n'a fɔ Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ayiwa jɛkulu min ɲɛsinnen don adamadenya hakɛ ma n'o bɛ Nations Unies kɔnɔ o ye a jira k'a fɔ u ye kibaruya dɔ bɔ ka bin i k'a dɔn ka ɲɛsin Burkina Faso o gouvernement ma nin wale in kɔni na wa u ye awa hakilina dɔw fili bɔlɔlɔ sanfɛ o hakilina n'o kɛra jɔyakun tɛmɛnen ye k'a jira k'a fɔ civil maa tan bɔɲɔnko k'olu kɔni tora ayiwa o bɛ ka fili la i k'a dɔn jɛkulu min bɛ Nations Unies kɔnɔ n'a ɲɛsinnen don adamadenya hakɛw ma o kɔni ma sɔn maa hakɛ min kɔni fɔra a ko la o kɔni ma se ka dantigɛli kɛ o waleya in kan ayiwa bi Mali filɛbɔ aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye bi Mali ka kibaruyaw kɛnɛ kan bi kari don novembre kalo tile 13 2022 o de ye nin ye an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn aw ka kɛ ja ninnu fɛ ka ja ninnu yɛrɛkɛ an mago bɛ aw ka ladilikan na saga n'a ka waati kibaruyaw kuru sera tiɲɛ na maa min y'a lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ Bakari Kulubali yɛrɛkɛbɔ ambassadeur aw k'an ma ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala k'an bɔ su la.